Segu cɛ an'a muso denmisɛn ani maabakɔrɔ min ye Jani.ml FM filɛbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma nin y'aw ka wuladafɛ kunnafoni kɛnɛ ale sigilen ye Jani.ml FM kan an bɛ laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la page YouTube an bɛ o kan an bɛ Facebook ale fana kan ka taa fara an ka compte WhatsApp ale kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Wolomasiri tabaw ka chef d'état-major n'o o ye général Umar Jara ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko nin kalo in tile 4 nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen ni minisi 30 ye wolomasiri tabaw n'o y'an ka sɔrasiw ye olu kɔni tɛmɛtɔ mugujugu dɔ cira u la Jumara ale ni Torodo min ye Kayi Bamakɔ o sira la waleya in kɛlen min ye armée ye a ye taabolo falen ka kɔtɔrɔmabɔ kɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen mɔmɔ ka taa sɔrɔ Bamanci wale ni ɲugawale kɛbaw dagayɔrɔ min bɛ yen ko o da walo kɛlɛkɛminɛn cɛjugu minnu tun bɛ u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen halaki ani maa b'a a yɔrɔ la min ye finitigiw ye u y'a jira k'a fɔ ko maa kelen n'o ye dugulamaa dɔ kɔni ye o fatura ko senfɛ kelen wɛrɛ o joginna armée ale ye baara in kɛ ka se fo a dan na ka ɲugawale Bamanci wale kɛbaa fɛn fɛn bɛ a yɔrɔ la k'olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nun na fan wɛrɛ fɛ fana finitigiw ka wulikajɔ dɔ senfɛ n'o o kɛra Kanjuru ka taa se Kɔrɔmɛdugu kilomɛtiri 7 min ye Sogolo ale Worodugu yan fan fɛ o y'a to u sera ka min ye minɛnw dɔw bɛ yen n'olu k'u suyana Bamanci wale ni ɲugawale kɛbaw fɛ bingali min kɛra Fabakura ale ni Buyagi wɛrɛ kɔnɔna na o minɛnw u sera ka u tɛgɛ da olu kan min ye finitigiw ka wulikajɔ ye février kalo tile 3 n'a tile 4 o min kɛra Kɔrɔndolikaw fɛ a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na Sofara bolofara fana na ni ɲugawale ni Bamanci wale kɛbaw y'olu fana caman bɔnɛ u nun na min ye maramafɛn cɛjugu o tun b'u bolo chef d'état-major ka bataki kɔnɔna na a ko k'a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu joginna nin ko in senfɛ k'a fɔ ko finitigiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko dɔ de bɛna fara a kan yaasa dugudenw n'u bolominɛnw bɛ se ka lakana cogo min Segu mara la Mopti mara kɔnɔna na ale ni dɔngɔnɔw olu fɛ yen nin kalo in tile 5 wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ k'u ye kibaruya sɔrɔ kibaruya min n'o o dar'u tulo kan k'a jira k'a fɔ ko ɲugawale ni Bamanci wale kɛbaw k'olu bɛ jɛrɛ belebele la Tin Azirikaw fɛ yen Tin Azir ale ye dugu ye kilomɛtiri 20 o de bɛ ale ni Wataguna cɛ o bɛɛ lajɛlen ye Ansongo ale mara ye ko cɛsiriw ni wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa Pankurun u ye olu labɛn olu ye gosili caman kɛ a yɔrɔ la ni ɲugawale ni Bamanci wale kɛbaa minnu kɔni k'u dugulen don Yiritu kɔrɔw la olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na ye nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛmɛnen ni miniti 40 ye u segira tuguni ka na dugu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Karu ale kɛɲɛkan fan fɛ Karu in ye kilomɛtiri 25 o b'ale ni Wataguna cɛ u nana sɔrɔ Bamanci wale ni ɲugawale kɛbaw fana bɛ yen yɔrɔ la u y'olu fana gosi tuguni ni Pankurun ye o wulikajɔ senfɛ kɛlɛkɛminɛn caman ni u bolominɛnw n'u bɛ kɛlɛ kɛ n'o ye olu caman kɔni bɛɛ lajɛlen da walola o sira fɛ chef d'état-major k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan an ka hakilinaw kɛ kelen ye baara min bɛ senna Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛna dɔ fara a kan kibaruya labanw an ye minnu sɔrɔ ka bɔ Mali ale ni Algérie dancɛ la sa ko Algérie ale kɛlen don k'a ka maaw ka kɛlɛkɛminɛn dɔw ta ka t'olu bila an ni u cɛ dancɛ yɔrɔ la ko yaasa k'u ka se k'u ka frontières bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi Mali ta côté fan fɛ min bɛ senna o dɔnnen don o ye k'a fɔ radar ale ni drone kɔni o bɛ yen su ani tile basigi ni lafiya o ɲinini kama Mali ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Tinzawatène ni Algérie fanfɛla la u kɔni ye kibaruyaw di an ma k'a fɔ ko Algérie nalen don ni minɛnw ye minɛn minnu ko u bɛna u ka sigida u ka dancɛ min bɛ u ni Mali cɛ k'u bɛna o lakana baaraw sinsin ka dɔ fara o kan an kɔni fana ka maaw fana labɛnnen don ka u kɔnɔ ni min bɔra a ko kɔnɔna na an na o da bɛɛ lajɛlen tulo kan Jani.ml FM kan ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ale tun bɛ pankurutigi kɛnɛ kɛrɛfɛla la bi a bɛ fɔ maa minnu ma ko pipi de la nation olu minnu n'u somaw fatura kɛlɛkɛda la n'o o ye sɔrɔdasi kɛ minnu fatura k'u denw to olu denw jabala kura o jɔyɔrɔ o so o de bɛna jɔ yen min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye Asimi Goïta ale kɔni taara ye ka taa birikiden fɔlɔ da yaasa baaraw olu bɛ se ka daminɛ cogo min na min ye so in ye a ka jɔ kalanyɔrɔ ka sɔrɔ a kɔnɔ tulonkɛyɔrɔ ka sɔrɔ a kɔnɔ min ye baarakɛyɔrɔ o fana ka sɔrɔ a kɔnɔna na maa minnu bɛ yen ni olu ye pipiw ye sa minnu sɔrɔdasi minnu fatura k'u denw to olu ka se ka ɲɛjɔyɔrɔ ni tulonkɛyɔrɔ ni baarakɛyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la yaasa yan'u ka kɔrɔbaya
ka kɛ ni Mali bɔli ye CEDEAO ale kɔnɔna na ani Burkina ni Niger nin waati min an bɛ ka laseli k'aw ma min ye Ablaye Diop ye ministre min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ani olu bɛ ka ɲɔgɔn masala a y'a yira kɔni k'a fɔ taa ka segin kɛra cogo o cogo falen kɛra cogo o cogo Mali ale ka siniɲɛsigi tɛ se ka ɲɛ tuguni CEDEAO ale kɔnɔna na bɔli kun ye min ye a bɛ k'o farafasiya hakilila Keba Jalo ale b'o kɛnɛ kan ni min bɔra o la a na o da an tulo kan an ye kibaruya fana sɔrɔ k'a fɔ ko min ye an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale tun kan ka lajɛ fila kɛ kunu ka kɛɲɛ ni Mali ale bɔli CEDEAO la min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye faso ka baarakɛda baw olu ɲɛmaw ko min ye fanga ɲɛmaa ye a ma se ka o kɛnɛ sɔrɔ sabula a fari man di a la a yɛrɛ bɛ furakɛli la Bamakɔ kɔnɔna na yan o y'a yira k'a fɔ a na tile filanin kɛ k'i lafiya dɔɔni sabula sɛgɛn o barika bonyanen don kosɛbɛ premier ministre ka nin waati in na a ka dɔgɔtɔrɔ de kɔni y'a minɛ sa ko yaasa cogo min na a bɛ se ka fiɲɛni bɔ a senkɔrɔ yanni a ka lafiya bolo sɔrɔ ka se ka segin ka na sankaw fɛ yen an y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko kamalennin dɔ n'a si bɛ san 30 la ale su kɔni taara sɔrɔ san u b'a fɔ ndulati kelen ma ko Seku Danbele o kɔfɛla la n'o bɛ bɛn u yɛrɛ ka u ka place de l'indépendance ma kamalen kɔni ko a n'a kunkolo tɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ tuma caman maaw kɔni tun b'a ye ndulati kɛnɛ in kɛrɛfɛla la a bɛ munumunu salo kɛ a bɛ kalo kelen bɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn min ye kamalen ye mun y'a bɔnɛ a nin na k'u b'a yira fana k'a fɔ ko min ye san 2020 san min ye ale ɲɔgɔnna maa dɔ fana n'a kunkolo tun tɛ ɲɔgɔn fɛ k'o fana kun fara o yɔrɔ kelen in na ye nka u y'a yira k'a fɔ ko o kɔni k'u kun ye o cɛyaw olu bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɔ la a n'a magoɲɛ wɛrɛw ka taa ka a su lankolon to yen Maɲinakaw fɛ yen den fitinin 2 minnu si bɛ san 10 na olu kɔni tora tasuma kasara dɔ senfɛ tasuma kasara in kɔni ye buguso de minɛ sa ka buguso in kɔni bɛɛ lajɛlen lamini denmisɛnnin ninnu olu tun b'a kɔnɔna na a na kɛ sisi o de kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen ni minɛ koyi ko min ye tasuma in ye seerew b'a fɔ cogo min ko min ye sange dɔ de kɔni binna sa ka denmisɛnnin ninnu kɔni dalen to o sange binnen o de taara yɛrɛ sɔrɔ sa tasuma dɔ kɔnɔna na tasuma min n'o nana matila yɛrɛ minɛ ka kɛ sisi lahaw ta ye sisi min y'a to funangɛni ninnu kɔni u ma se ka ninakili u fatura sigiɲɔgɔn y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔw kɛra ko yaasa ka se ka ninnu labɔ nka da sɔrɔtɔ ale ni tasuma mɛnɛ u ma se ka u bɔ sisi de kɔni o kɛra u sata ye Maɲinakaw fɛ yen a kow kɛlen don kisi kinikini ye maaw bolo min ye brigade min ye n'o ye gendarmerie maaw ye sa olu kɔni bɛ wulikajɔ la ani dɔgɔtɔrɔlakaw ka se ka fure ninnu y'olu ta ka taa ni u ye kɔkan kibaruyaw la Senegalikaw fɛ yen Senegal kalata ko o bɔra dɔgɔkɔrɔ koyi kalata yɛrɛ kun yɛrɛ kofɔ kun kan ka daminɛ muso min bɛ yen n'o o tɔgɔ ye sa ko Rose Wardini ale yɛrɛ kun bɛ cɛbɔw la cɛbɔ minnu kun kan ka ye nin kalata nata in na n'o kun kan ka kɛ février kalo tile 25 k'u ka service d'investigation criminelle min n'u b'a fɔ ma DICI ko de kɔni ye docteur Rose Wardini minɛ koyi ko sabula Rose Wardini ko ale y'a ka nationalité ni o ye a ka France nationalité ye k'a y'o dogo diɲɛmaa la nin ko in na ka sɔrɔ k'a ka cɛbɔ sɛbɛn k'o bila ka taa u y'a yira k'a fɔ ko a ka jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ ye ko Sénégal Nouveau k'u ye a déféré k'a bila ka taa Sénégali ale kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ko n'Ala sɔnna ma ko don nataw la ko min ye procureur ye ale kan k'i dantigɛ nin ko in na ka kɛ ni Rose Wardini ale ka waliya ye waliya min y'a to min ye Wade denkɛ Karim Wade ale sen bɔra la sabula a yira k'a fɔ ko min ye nationalité France ta o bɛ a bolo Sénégalikaw fɛ hali bi ko wulikajɔ minnu tun kɛra télévision so min bɛ yen n'o ye Walfadjiri ye ko u ye ale datugu koyi u ka ministre min bɛ yen n'o ye Musa Bouakar Thiam ye ko ale yɛrɛ de ko ka télévision so in datugu ko sabula télévision so in bɛ ka tasuma wuli Sénégal la a bɛ ka kibaruya minnu di ko olu man ɲi télévision so in ɲɛmaa kɔni ye sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin maa in ma ka tila ka sɛbɛn wɛrɛ kɛ ka ɲɛsin min ye wɔlɔfɔw olu ka Dakar préfet ale ma ko u kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ k'u ka nisɔngoya k'o yira ka kɛ ni Walfadjiri ale datugulen ye bɔlɔlɔ siraw olu tigɛlen don bi Sénégalikaw fɛ yen ka kɛ ni kibaruyaw dili ye min ye gɛlɛya ye o bɛ baara la bi Dakar kɔnɔna na ani wɔlɔfɔw ka yɔrɔ caman na Union africaine ka kɛ ni nin waleya in ye ale kɔni ko k'a dusuma kasalen don Musa Faki a y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɛlen don k'ale dabali ban ko nka k'a bɛ Sénégalikaw wele joona u ka kalata boloda yaasa kalata bɛ se ka kɛ cogo min na a kɛra baara ye dɛ Amara CEDEAO ma sommet extraordinaire kɛ CEDEAO maaw ma dimi u m'u disi gosi u m'a fɔ an ti jɛ ni nin ye coup d'état ma fisa ni nin ye de coup d'état bɛ bali ka cun no ninnu kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la cɛ yɛrɛ
a bɛ ka asimila de ko assise nationale ko ka taa dialogue la Sénégal ni dialogue ni nin tun ye Mali ye sisan CEDEAO bɛna mun de sɔrɔ ka fɔ Mali ni Burkina ni Niger u ka bɔli la sa n'an bɛ taa an bɛ se waati dɔrɔn de bɛ se ka jo di maa ma ni nin kun fɔra maa ma i b'a fɔ ko ayi ko nin tɛ se ka kɛ élection campagne kun kan ka daminɛ dimanche samedi président bɔra k'a fɔ ko élection bɔra dɔgɔkɔrɔ wa ala ma don fɔ a la sɛbɛn bilara ka taa u ka wasabulon de la depuis ala k'an da ma min ye u ye gendarmew de ladon u ka fanga sinamatɔ minnu bɛ yen n'o olu ka wasadenw bɛ yen k'olu bɛɛ sansalama ka bɔ assemblée kɔnɔna na min ye Macky Sall sagona députéw olu y'u ka kalata kɛ ka sɔrɔ k'a fɔ k'u b'a ɲini Macky Sall fɛ k'a ka kalata in bila décembre nata la nin bɛ taa wolo ko jumɛn na tuguni CEDEAO ma kuma Union africaine k'olu jatigɛlen don dɔrɔn k'u k'u jija k'u ka kalata kɛ CEDEAO ko wɛ k'u k'u jija k'u ka bɛn k'u bɛ fɔcogo sɔrɔ nin na aw bɛ jɔnni filɛ laalatɔ ye sisan sa est-ce que olu bɛ se k'a fɔ tuguni k'olu bɛna fɛn fɔ Mali ni Burkina ni Niger ye tiɲɛ na u jo don ka bɔ CEDEAO la u jo don ka bɔ CEDEAO la Italikaw fɛ yen kɔkan kibaruyaw nasira la min ye tungarange maa 14 k'u ye olu kɔni bɔra jamana 9 kɔnɔna na u y'olu kɔni minɛ ko sabula k'u sen yera ko la ko min ye wulikajɔ ye wulikajɔ min n'o taara kɛ maa dɔ fatuli ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye laginɛka dɔ k'o kɔni su yera a ko senfɛ ko o su yelen sa ko polisi kɔni ye a yira k'a fɔ Italikaw fɛ yen ko maa minnu filɛ nin n'olu ye wulikajɔ kɛ o ko la ko u bɛna olu bɛɛ lajɛlen sansalama ka t'u ka jamanaw kɔnɔna na Guinée min sara ntɛnɛn don min ye polisiw ye olu y'a yira k'a fɔ ko o su fana ko o lasegili ka taa ka jamanaw kɔnɔ k'u bɛna o baaraw bɛɛ lajɛlen latigɛ Faransikaw fɛ yen bɛrɛbɛrɛlitɔn bɛ n'u b'a fɔ ma ko Modem n'a ɲɛmaa ye François Bayrou ye ni ale yɛrɛ kun jalakila k'a fɔ ko a ye farajɛla keleya tɔnba n'o ye Union européenne ye k'a tun y'o wari dɔ ŋanamu ko kiiri ko ta nasira fɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye député européen ye ko a bɛ se ka labila koyi ko sabula ko nɔminɛli min kun yera la ko a jabajɛra o ko la wa ko bi ko min ye Bayrou ye ko n'a segira kɔni ka na k'a bɛna politiki daminɛ ko n'ala ma farati k'u bɛ sɔn ka kɛ ministre de l'éducation ye koyi ko n'a ma sɔn o ma k'a bɛ sɔn ka kɛ cɛbɔ ye kalata nataw la ko nka ko fɛɛrɛ kɔni ni dabali caman tigɛlen don yaasa Bayrou a bɛ se ka kunbɛn cogo min na sabula ko maa min don ko a bɛ se ko caman na kuma tɛ Union européenne wari ŋanamunen a fɛ ka ban kiiri kɛlen k'a jɛya o ko in kɔnɔna na ko a bɛ sɔn kɔni ko ka na i yɛrɛ jɛya kɛnɛw kan kɛnɛ minnu bɛna to a bɛ se ka se sɔrɔ États-Unis kaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko kalo caman kɛlɛ ni sew kɔfɛ sa min ye u ka Sénat ye ale ye sɛbɛn dɔ dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye min ye sɛbɛn ye ko dollar wari miliyari 60 ko u bɛn'o ta k'o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin Ukraine ma o ɲɔgɔnna kelen fana ko u bɛn'o ta k'o ɲɛsin Israël ma yaasa ko cogo min na o bɛ se ka kɛ ka o dɛmɛ cogo min na min ye Donald Trump ye a ko k'a ka wasaden minnu bɛ kɔngɛrɛ kɔnɔna na k'u kana sɔn fiyewu nin sɛbɛn in ka tɛmɛ dɛ ko Sénat y'a yira k'a fɔ ko baara in filɛ nin ye ko min ye kɔngɛrɛ maaw ye n'u y'u ka député bulon ye Trump ko k'u ka maa minnu bɛ yen k'u kan'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na fiyewu k'u ka ban boloda halisa États-Unis kaw fɛ yen Pennsylvanie nin kalo in tile 30 ko min ye maa dɔ ye n'o o si bɛ san 30 la ko ale kɔni fa y'a kun tigɛ koyi ka tila k'o ta k'o bila mana dɔ kɔnɔ k'o bila YouTube la k'o yira diɲɛmaa la ko wa ko a y'a yira fana k'a fɔ ko a ye waleya in kɛ ko n'Ala n'a kira sɔnna ma k'a bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ min se bɛ a ye ko Joe Biden kana fanga sɔrɔ tuguni lamɛrikɛnkaw olu fɛ yen Inde kaw olu ka jamana kɔnɔna na Amara ko kɔnɔ ne dabali banna koyi ko Inde kun ye kɔnɔ dɔ de minɛ kɔnɔ min ni a ye kɔnɔ espion don ko Inde y'a minɛ kabini san 2016 san ko min ye kɔnɔ in kelen ye k'u y'o to yen ka taa k'a bɔra Pakistan kaw olu ka dancɛla ka don Inde kaw fɛ yen nka ko min ye diɲɛ seleke naani tɔnjɛkulu minnu bɛ yen n'olu ka wulikajɔ bɛnnen don kɔnɔw baganw olu ka wulikajɔw ma k'u ye cɛsiri ni labɛn sugu bɛɛ kɛ ko yaasa min ye pigeon ye a bɛ se ka bila cogo min ko pigeon in ko a ye kalo 18 de kɛ kaso la koyi ko wa k'a yirala k'a fɔ ko a nɔ tɛ ko foyi la ko jalaki min kun taara ka ɲɛsin a ma Inde kaw fɛ ko a jabajɛra ko wa k'u ye kɔnɔ in k'u y'a bila koyi
anw bɛ kaso la yan ha kɔnɔ an tɛ bi ta jɔ yan n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoniw kɛnɛ kan k'a fɔ a ɲɛna sa ko nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala sɔnna a ma an na tila o na kɛ aw ka bi nɛgɛ kanɲɛ 18 kibaruyaw ye kibaruya minnu ni an y'u labɛn Amara Nuhu Keyita fɛ a n'aw balimakɛ n'aw denkɛ Kasim Tarawele a k'an bɛn sini sɔgɔma ni Ala n'a kira sɔnna a ma